ayuba be ati ala wole duwo mina bana bagato bana be aw farila bana sidon baludo bana belebelewdo bana munudo aw yere nyene ka foko atese ka forake itolomalo ayubala abena duwo min fodbi nen duwo be qur'ana kono ayuba ka nen duwo fo ada ayuba lani me atese ka foike afari banku banaka ni tumu donala na musoko ka be tumu ta ka bo afarila abo fa musoma ko tumu ni to ko ala de tumu gardie blane farila kuma min fola ni ko ayuba yemunke alala alayini balolaga ayuba bena Allah ta'ala dali abena Allah ta'ala wolintiki ala rabbi inni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin ntiki ala inni massani ad-dur. Oh mon Seigneur, j'ai été touché par le mal. Oh mon Seigneur, je souffre. Inni massani ad-dur. Torya selamma. Wa anta arhamur rahimin. Allah, aide hinante ou ka hinante massa son hermé. Tu es le miséricordieux. J'ai été touché par le mal. Oh mon Dieu, vous êtes Allah, tu es le miséricordieux. Ayeni fominke duwuni laje inni masani yadur. Sondimi me emina. Ulcer be emina. Sumaya be emina. Cancer be emina. Diabète be emina. Rembana be emina. Insuffisance rénale be emina. Bana muna be fama sida obe emuna. Bana ni ba don wala manita don. Ayuba kadwa woni afoni limanye. Rabbi afo. Rabbi inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Allah toroya selamma de e ala de hinante ka hinante masay. Rabbi inni massani yadurru wa anta arhamur. Ayeni fomin ke Allah taala ya ka cidem la kana teriya buluma. Ko kana fo ayubaye ja keneya bena di ayuba masanta anisegi bana kofe. Ala ko ko nya la jarabi. Nya dewum nala. Nya ka seneke forum nala. Nye aka bingum nala. Mklala fana ka to keneya la ka keneya boabulu ka bana dama. Ama dadam fenku. Ama fa mo jugu de benko. Ama fa somo de benko. Ama fa nine kelana. Ama fa nine kelana ayeni da ala de kun kabla ala kala jarabili bonda kono ka klaka ala taala daliko ala toroya sela nema ala ede hinante ka hinante masay ayeni fomin ke doron ala taala ka cidin jibrila nana jibrila ayuba danime haduna furmuso tumbola kata balo nyini yoro ayuba nana jibrila nana akwa mako ayub ye ala dali anana ala ka cidela ayuba ise lama ise nkorota ngoma fine wa farukolo bana ali ase ka fari beba ka fasa ali atese ka ase nkorota malgré adani me bana dala d'Afrique foye sababu latama ayub kwa ya sen korota doni ayuba sina doron ka sen bouger aya sen bouger doron Allah taala sinaka jido bo akoro jimi bola ayuba sen koro jini asensela ji yoromima keneya nana komi ayuba tumenyami aye jini netakamu ayerema ayuba kabana betumna en un clin d'œil nyatuguni nyaele sabariken isa kitabu ko ayuba furumuso nana ja keneya dila ayuba ma ayuba furumuso nana ka teme afuru chela ayuba yiningali kela kwa furu che ayuba lani tume akado atemena furu chela ma don ka fa lele kadaka ala ye keneya dama ka farkolo lasi ama ibi kalika fo kama ban okela ayuba la keneya dila ma anen clé d'œil paracetamol mata nivakini mata emiria be fura la oshimata
ala de be furakɛli ala de ye furakɛli masa ye kɛnɛya dila ma en un clin d'œil paracetamol ma ta nivakini ma ta miiriya bɛ fura la o si ma ta ala de be furakɛli ala de ye furakɛli masa ye ni alaw taala sɔnna kun fayakun ayuba alayhi salam ala ye kɛnɛya di ayuba ma a ma d'aw ma dɛ forow ni bigaw ni denw ala ye ni ɲɔgɔnna d'a ma tuguni fɛn fɛn n'a tun nana la ala y'a bɛɛ ɲɔgɔnna d'a ma tɛsi minnu a kpɛlɛyara dɛ an bɛ dugawu kɛ ala sabari di a ma ko gbɛlɛyala ɲaɲa an y'a ta ni sabari ye n bɛ n yɛrɛ kun ladi sabari la ka tila k'aw fana ladi sabari la an bɛɛ ye sabari an ka ɲɛnamaya la an kanuɲɔgɔn an filɛbagaw an bɛɛ y'an jija ka sabari ka dɔ fara an ka sabari kan a tɔnɔ ka bon dɛ hɛrɛ caman b'a kɔfɛ dɛ ala yɛrɛ ko k'ale ala ni sabarilaw don ni an ma se sabari le ta la n'an y'a kɛ ni dusu ni ni ye ka setana ta i b'a ye k'a fɔ an bɛ nimisa ala limaniya ko ɲuman di an ma an fɔtaw n'an kɛtaw ka bɛnsɛma ɲuman d'a ma masa alaw taala ye sabari ɲuman mun di ayuba ma ka nin sabari di an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma an n'an ka du kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ an mansaw an denw an balima cɛman n'a musomanw ala an bɛɛ jidi sabari la sabari mun ni lawasa belebele b'a kɔ sabari mun ni examen don an kan ka ɲɛnamaya la a examen latɛmɛ cogo ɲuman ka ala diɲɛ k'o limaniya di an bɛɛ lajɛlen ma ayuba lajarabila dɛ mais ayuba sabarila ala yɛrɛ ye ayuba tano kuranna kɔnɔ ko sabari maado ale ala y'a sɔrɔ sabari bonda kɔnɔ i sabari ala ye sabari ko fɔ kira fana sallallahu alaihi wasallam ko muhamadu i sabari ko min ciden belebelew sabarila cogo min mɔgɔ ka ɲɛnamaya waati bɛɛ ko de bɛ k'i la ni cɛ m'a k'i la i muso b'a k'i la walama i denw b'a k'i la mais réponse ɲuman maa foyi i yɛrɛ ye sigi dɔrɔn k'i yɛrɛ ladi to sabari ko ye sabari ta ni ala sɔnna la wasa belebele bɛ sabari kɔ an b'alaw ta ala dali ka limaniya ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an fɔtaw an'an kɛtaw ka bɛnsɛma di an ma ka an jidi sabari la ka limaniya di an ma ka alaw ta ala diɲɛ fɔnkɔɲɔgɔnya minnu bɛ ka an dusukun sabari ɲɔgɔn kɔrɔ ka kɛ yafala ye ɲɔgɔn ma k'an ka baaraw seniya k'an ka baaraw di alaw ta ala ye ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين